Madame Harris n'o ye Amérique jamanatigi dankan ye, ale ye kuma ta ni Madame Hassan ye n'o ye Tanzanie jamanatigi fɔlɔ ye, n'o ye ɲɛfɛla jamanatigi sanle John Magufuli ka fanga dafirili politiki kɔsegin. Ni sɔrɔ yiriwali ko dɔn mara ɲuman bɛ na ni kofɔlenw sabatili ani sariyaw ye. Jagokɛlaw mago bɛ minnu na ka wari bila. Madame Harris y'o fɔ k'a jira ko Madame Hassan ye bɛɛjɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye. Nin ye Amérique ka wale laban ye walasa ka jɛɲɔgɔnya sabati farafinna kɔnɔ yaasa ka Chinois o ni Rusila ka fanga bonyanlenw kɛlɛ. Madame Hassan n'o donna a ka san filanan fanga la marisi kalo o tile 19 o ye gɛlɛya sɔrɔ ka ɲɛ wuli Magufuli ka fanga wulibali kan min ye Tanzanie tɔgɔ tiɲɛ. Alamisa don Harris fana ye yiribolo dɔ bila hakilijigin dɔ la min kɛra ka tasibila kɛ san 1998 avril kalo dankari Amérique ka lasigidenso la min kɛra Dar es Salaam Tanzanie jamana na. A kelen ka taamasen fɔlɔ dafa Ghana jamana na arabadon. Madame Harris ye fɛɛrɛ dɔ laseli kɛ min ka ca ni miliyari 1 ye walasa ka musow ka fanga bonya farafinna gun kan.